sabu mɔgɔ dusukun bɛ masa ala le bolo. An b'a di alisilamɛw, an ye sigi k'a filɛ kalo kelen min ni an ka sun daminɛ ka na se tile 27 su ma n'an b'o la bi, mɔgɔw lahaliya bɛ di. Ala de ka dusukun yɛlɛma k'a bila a bato kan nin kalo in kɔnɔna na. O de kosɔn an kana ka ala deli, ala k'an sabati o ala bato sira kan, a ka bato ko ɲuman nɔgɔya an ye kalo nin kɔnɔ lahalaya min na, a ka a bato nɔgɔya an ma ten kude ye an si tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sabu ala le bɛ dusukun yɛlɛma yɛlɛma. Ala ka dusukun caman yɛlɛma an bɛ kalo min kɔnɔ nin k'a bila a bato sira kan. Ala ka dusukun caman sabati jamaseli kan, ala ka dusukun caman sabati sarakatu bɔ kan, ala ka dusukun caman sabati ka sabali ka lɔ ka nagafila seri masa Allahu subhanahu. An b'a di alisilamɛw, an y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ le b'an kun bɛnna ɲɛfɛ, ko dɔ le b'an kun bɛnna ni o de ye lahara taga ye. Voyage min no voyage kundagala jan do dɛ, a voyage kundagala ka jan, tagama min no a tagama kundagala ka jan. Ni tagala voyage la, ni tagala tagama la, k'a fɔ ko n bɛ kɔ segin kɔ ka na n labɛn ka ɲɛ, o kuma t'a la kɔ tuguni. Tagako kelen don. Voyage min ni mɔgɔ b'a kɛ tagako kelen dɔrɔn don, ni tagala kɔ segin kɔ wɛrɛ tɛ yen kɔ tuguni k'a fɔ k'i bɛ kɔ segin kɔ ka na i yɛrɛ préparer ka taga. O voyage mɔgɔ kana k'i labɛn o voyage kama dɛ. I kana ka préparation caman kɛ o voyage kama. O de kosɔn ala ko a ma ko watazawadu, a ko an ye sila fana ta. Il dit préparez-nous de cette voyage qui est le dernier voyage, car le jour de la résurrection et le jour de la rétribution, car c'est le dernier jour. On est dans les jours. On est toujours dans les jours. Aujourd'hui est un jour, demain est un jour. Mais le jour de la rétribution, c'est le dernier jour. Amadi al-Islamaw, anye joroni ni lo yele. Anye mirini ni lo yele. Alako wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Il dit avoir craint de moi. Dieu nous exhorte d'avoir la crainte de lui, car un jour nous tous on se retournera vers lui. Amadi al-Islamaw, anya lonka fo dunia ni wakati ni no wakati kunguru ni no wakati ni no ika green togo tani ka segila londola be noya koy londola be noya ni ka san waga kelen sɔrɔ i ka san waga fila sɔrɔ i ka san waga saba sɔrɔ lon dɔ la a bɛ ban lon dɔ la pewu. Ala an bɛ dugukolo min yɛrɛ kan nin lon dɔ la dugukolo in yɛrɛ tɛna kɛ e kɔ tuguni. An bɛ sankolo min dugu ma nin sankolo in yɛrɛ tɛna kɛ e kɔ tuguni. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Car le jour de la rétribution, Dieu va changer cette terre qu'on marche là-dessus. Et le ciel qu'on marche en bas de celle-là, Dieu changera cette ciel. En bas de al-Islamaw, sangolo biyama duguma, sangolo bena yelema. Duguma koro yere bena yelema. Mune bena toy tuguni. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ala bena bela jenin labo kana blanye kuntle. Yawma idin tu'radun la takhfa minkum khafiya. Fin foyi si tɛ dogo an ka kɛwalew la masa ala ma. I dogola ka min kɛ i ka min kɛ kɛnɛ kan ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama. An bɛ di alisilamɛw, a y'a to an y'an kɔ segin kɔ ka na masa ala ma. Nin ka kɛ an ka tubiko ɲuman ye ka na masa ala ma. Nin ka kɛ an ka ŋaniya ɲumanya ye k'a yira masa ala la. Sabu ala k'an capacité lɔn dɛ, ala k'an fanga lɔn dɛ. Daluya tɛ mɔgɔ si kelen bolo sini k'a fɔ ko n tɛ se. Ala k'an capacité lɔn, a k'an lahalaya lɔn kalo kelen nin kɔnɔ. Ko caman bɛ yen an sera k'a dabila kalo kelen in kɔnɔ. Mun de bɛ na an bila o fɛnw kɛra kalo kelen in kɔfɛ kɔ tuguni? Ala k'an fanga lɔn. A k'a lɔn k'a fɔ ko nin kojugu ninnu an bɛ se k'a to yen. A k'a lɔn k'a fɔ ko a bato an bɛ se ka dumɛ a kan.
lo tan nin kɔ an b'o kɛ su kɔnɔ ni tile tan laban nana ka na se lo yɛrɛ bɛ taa fɔ lo mugan na nka an bɛ sabali o kɔrɔ ka o kɛ masa ala jati kosɔn an bɛ di alisilamɛw mun de bɛ mɔgɔ jɔrɔ ka baaraba kɛ ka siɲɛnɛ caman kɛ ka kɔngɔ minɛ kɛ ka ji lɔgɔ minɛ kɛ k'i diyaɲɛfɛnw ye k'o to yen kalo kelen kɔnɔna na nka kalo kelen bannen kɔfɛ ka na kɛ i n'a fɔ i ma deli ka baara ɲuman yɛrɛ kɛ an bɛ di alisilamɛw o bɛ mɔgɔ jɔrɔ dɛ o bɛ mɔgɔ jɔrɔ ala ko a ma ko wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha a ko an ka baara ɲumanw ko an ye baara ɲuman ninnu latanga an ye baara ɲuman ninnu makara a ko an kana kɛ mɔgɔ ɲɔgɔnna ye an kana kɛ mɔgɔ exemple ɲɔgɔn ye mɔgɔ min tun bɛ a ka jese dan musokɔrɔba dɔ tun bɛ Maka a tun bɛ jese dan k'a ta sɔgɔma ka taa se fɔ wula fɛ jese dan sɛgɛ b'a la waati la tiɲɛ b'a la nka ni wulada sera a ye jese min dan a b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɔgɔma tuguni a bɛna kɔ segin a kan tuguni ala ko k'an kana kɛ o ɲɔgɔn ye dɛ wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin a ko an kana kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ min tigi k'a ka jese paratani tiɲɛ sɛgɛ bannen kɔfɛ an bɛ di alisilamɛw o de ye anw ka sunkalo lahalaya ye o de ye anw bɛ bato min kɛla sunkalo kɔnɔ an ye jija bato ninnu bɛ se ka makara lahalaya min na an kana sunkalo kɛ yɛrɛ sutura dɔrɔn kalo ye i k'i yɛrɛ sutura masa ala min kosɔn ka na misiri kɔnɔ i k'i yɛrɛ sutura masa ala min kosɔn sunkalo in kɔnɔna na i y'a dɔn k'a fɔ ko o ala bɛ yen hali ni sunkalo tɛ yen ala de ye sunkalo kalo tigi ye kalo min yɛrɛ fana bɛ na sunkalo kɔfɛ n'o de ye shawali ye ala de ye o fana tigi ye masa ala min tun bɛ yen sunkalo kalo kɔnɔ n'a ɲɛ b'i la i ka baara kɛtaw la o masa ala kelen bɛ yen hali ni sunkalo banna anw kana ka maloya masa ala ma dɛ anw kana ka saamɛ masa ala ma sabu i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ jurumu ko fɛn fɛn ye la ala ɲɛ b'i la nka ala ye masa muɲuni de ala ye masa sabalini de ye walaw yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba masa ala ko a ma a ko n'a tun bɛ ko min a tun bɛ an minɛ a tun bɛ an jangata ka la an ka ko kɛtaw kan k'a tun tɛna mɔgɔ kelen si kelen to dugukolo kɔ kan sabu an bɛ kan ka jurumu kɛ masa ala la lɔngɔ lɔn anw bɛ kan ka ala dimi ko kɛ lɔngɔ lɔn ala ye dugukolo tigɛ k'a dafiri ni mɔgɔ dɔw ye ko min kosɔn kɛwale dɔw kosɔn hali bele anw bɛ kan ka o ko kɛ anw ka waati nin na amadi alisilamɛw an y'a hakili to an yɛrɛ la ala ma lahiri kan di mɔgɔ si ma k'a fɔ ko nin wagati nin na i bɛ bɔ duniya in kɔnɔ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ jangaro ka taa lahara dɔw bɛ kɔrɔ ka sɔrɔ ka taga lahara nka ala m'o kɛ saratu ye ala m'o di mɔgɔ si ma ni ala ye e maa min tigi si kɔrɔbaya ka sɔrɔ ka taa lahara o ye fonisire ye ala k'o k'i ye ala ko a ma likulli ummatin ajal idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun ala ko a ye lajɛli le bila maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a ye waati de di mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a ko n'o waati sera lɛri kelen tɛ fara a kan lɛri kelen yɛrɛ tɛ bɔ a la amadi alisilamɛw idha amsayta fala tantadhiru sabah wa idha asbahta fala tantadhiru almasa n'ala ye su d'i ma a bila i kunna k'a fɔ dugu tɛna jɛ ka n sɔrɔ i koyi n'o b'i kun na i bɛ kɛ ɲumankɛla ye n'ala ye tile d'i ma a bila i kunna k'a fɔ ko su tɛna ko ka n sɔrɔ ye dɛ n'o b'i kun na n'o b'i hakili la i bɛ kɛ ɲumankɛla ye nka n'e hakili b'a la waati bɛɛ le ko n bɛna sanji 60 sɔrɔ n bɛna sanji 70 sɔrɔ n bɛna kɔrɔ n bɛna sanji 80 sɔrɔ walima n bɛna jangaro le ka sɔrɔ ka sa ni n banana n bɛ n kɔsegin kɔ ala ma n'o b'i kunna i tɛ ɲuman kɛlɛ an bari alisilamɛw ala ko saya bɛ bali an na le ala ko qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum anw bɛ siranna saya min ɲɛ anw bɛ bolila saya min ɲɛ saya b'an kunbɛn le an bɛ waati min kɛ duniya kɔnɔ
o waati o bɛ lɔn nka i bɛna waati joli kɛ kaburu kɔnɔna na an badi alisilamɛw o ma lɔn dɛ fo ka taa duniya wuli ni lala i kɛrɛ kan lon min na kaburu dingɛ kɔnɔna na fo ka taa duniya ban i ye ɲuman min kɛ i ye alabato min kɛ i ye farikolo sutara min kɛ masa ala kosɔn k'a lɔn k'a fɔ ko finɛni bɛ n na mɛ ala le ka n yamaruya ko n kana walicɛw la fitina ko n ye n farikolo sutara masa ala jaati kosɔn i y'a lɔn k'a fɔ ko o lon na masa ala bɛ hinɛ i la dɛ nka ne m'i jayanko to yen k'i ni kɛlɛ ka masa ala jayanko le bila ɲɛfɛ e k'i ta kɛ i yɛrɛ sago kɛlen nin duniya in kɔnɔ yan amadi alisilamɛw lon min na n'i lala i kɛrɛ kan kaburu kɔnɔna na masa ala tɛ makari i la dɛ an dun y'a lɔn k'a fɔ ko kaburu jangata can de b'a la dɛ i ka alijinɛ kɔnɔna o bɛ daminɛ kaburu kɔnɔna de la ala ko firawunakaw k'o bɛ kan ka jangata annaru yu'raduna alayha huduwan wa ashiya k'a sɔrɔ lahara ma wuli fɔlɔ dɛ a ko firawuna ka mɔgɔ minnu halakila ji la ɲɛ k'o bɛ kan ka halaki sɔgɔma ni wula fɛ wa yawma taqumu saa'atu a ko lon min na lahara fana san bɛ lɔ adkhilu ala firawuna ashadda al'adhab ale ala b'i kanto ko firawunakaw k'aw y'o don jangata la juguman kɔnɔ an badi alisilamɛw a y'a to an ka sira masa ala ɲɛ an badi alisilamɛw an ye ala gasi sigi an y'a lɔn k'a fɔ ko ala min bɛ yen n'an bɛ kan ka batow kɛ o ala ye nin kalo in kɔnɔ o ala bɛ yen hali ni sunkalo banna hali ni sunkalo tɛ yen o ala bɛ yen an ka n'u kɛlɛ lahalaya min na ka ala bato k'a to masa ala jaati kama k'a kɛ masa ala jaati kama an y'a lɔn k'a fɔ hali ni nin sunkalo in tɛ yen masa ala bɛ yen hali ni sunkalo banna masa alahu subhana bɛ yen ala ɲɛ b'an na an kɛla an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an donna yɔrɔ o yɔrɔ an y'a lɔn k'a fɔ ko ala ɲɛ b'an na fɛn foyi si tɛ dogo masa ala ma ala b'a lɔn adamadennin bɛ fɛn min ŋaniya siri i dusukun kɔnɔ walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu ala ko ale le ka adamadennin dan a b'a lɔn fɛn min bɛ ŋunuŋunu adamadennin dusukun kɔnɔna na adamadennin disi kɔnɔna na ko ale ala b'a lɔn fɛn min bɛ ŋunuŋunu an kɔnɔbara la ale ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen lɔn wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ala ko ale ka suru adamadennin na ka tɛmɛ a sɔnjuru kan i sɔnjuru o de b'i la marisira lahaya min na ni joliw bɛ tɛmɛ o fɛ ka taa yɛrɛkɛ i farisogo yɔrɔ tɔw la dɛ ala ko k'ale n'an ka surun ka tɛmɛ i sɔnjuru kan an badi alisilamɛw masa min n'a b'an ka yɛlɛma yɛlɛma ko bɛɛ kalama an badi alisilamɛw i nana duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ i nana ni o masa ala ka sɔn de ye i fana bɛ bɔ duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ yan i bɛ bɔ ni o masa ala ka sɔn de ye a fana y'i dan k'i bila duniya kɔnɔ yan ka baara dɔ le yira i la k'i ka o baaraw kɛ ko n'i k'o baaraw kɛ k'a b'i sara sarako la ɲuman na sini nka n'i y'o baaraw sɔsɔ k'a b'i sara sarako la juguman la an badi alisilamɛw o de kosɔn ala kira nɛɛma ni kisi b'a ma a ko bɛɛ lajɛlen bɛ don alijinɛ kɔnɔ ko fɔ ni mɔgɔ min tigi banna sabu alijinɛ bɛ sɔrɔ ni sira min ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a k'o sira yira an na jahanama yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ ni sira min ye a k'o sira fana yira an na nka ala kira ko a ko huffatil jannatu bil makari a ko alijinɛ lamininin don ni ni bonyankow de ye ko mun man di min ye dɛ ko alijinɛ lamininin don ni o de ye ka bɔ sodibi kɔnɔna na ka na seli masa ala ye ka wuli sunɔgɔ la ka i ka suguri dom ka fajari seli ka tile ban kɔngɔ laminɛ na ka tile ban minɔgɔ laminɛ na i janyanfɛn dɔw bɛ yen k'olu ye k'o to yen an bɛ di alisilamɛw ala ko nin ni bonyanyanfɛnw ko min ka bon ni ye ko alijinɛ koorinin don alijinɛ lamininin don ni o le ye donc i ni bonyanyanko ko min man di ni ye k'i o le ye k'o to yen nka jɔn kama masa alahu subhana jaati kama ni k'o kɛ lon min na mɔgɔw b'i kanto ko an ma ban a jo la wa a ye na n'a ye hali yala a ka kasange don a la wa hali yala mɔgɔw labɛnna wa mɔgɔw ka seliji ta wa a mana mɛn cogo cogo lon dɔ la o bɛ kɛ o a kuma fɔla o a kuma yɛrɛ ma fɔ o a kuma mɛnni jalen ye o walima a lamɛn ma diya i ye o i y'a lɔn k'a fɔ lon dɔ la le o bɛ kɛ ɲininkali le bɛ kɛ k'a fɔ hali yala a bana su jo la wa i tɔgɔ in bɛ ban koyi tɔgɔ sugu sugu le b'i la o tɔgɔ bɛ ban pewu ko a ye na ni file
ko ay nani shuye ambadi alislamaw ala kira alayhi salatu wassalam ale mi ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan san 63 i t'a lɔn k'a fɔ ko san 63 man ca fɔ ni ala ye sanji 50 d'i ma walima n'i tɛmɛna sanji 40 kan i bɛ sɔrɔ ka lɔn k'a fɔ san 63 man ca ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ye ala sɛgɛrɛ san 63 63 ans. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a répondu l'appel de Allah subhanahu wa ta'ala. Anaka ala batoba, anaka chideya, anaka nabi nyumaya, Allah bana bolela. Allah ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Kaya ndanga bo bolela. Il nous a créé de cette terre. On se retournera aussi dans la terre. Allah bena tila ka lakunun ko tuguni ka bɔ o bɔgɔ kelen in na an badi alisilamaw mun de bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ma o le ka ala bato ko la ɲɛnɛ an ka dunmɛ ala bato kan wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ala ko ten ko an ye ala bato ko fɔ saya ka na aw ma an kana an ka ala bato kɛ période dɔ ye an kana an ka ala bato kɛ sanga dɔ ye wagati dɔ ye an bali alisilamaw an ye to ala bato kadira kɔnɔna na mun kosɔn an t'a lɔn saya in bɛna an ma wagati min na mɔgɔ joli de bɛ yen o lala su fɛ dugu ma bɔ o ɲɛnɛ dɛ mɔgɔ joli de bɛ yen dugu bɛla o ɲɛnɛ kan su ma k'o ɲɛnɛ mɔgɔ joli de bɛ yen a bɔla so kɔnɔ ko n bɛ taa caman na ka na a tola o yɔrɔ la yen mɔgɔ joli de bɛ yen a k'a ka voiture datugu a yɛrɛ da la ka mobili datugu a yɛrɛ da la nka sapeur pompier de nana ka na mobili dayɛlɛ a da la. Amadi alislamaw anw bɛ munumunu na ni lajarabili ninnu le cɛ ma an t'a lɔn an bɛ bɔ duniya in kɔnɔ don min na an t'a lɔn an bɛ ala bɛ ɲɔgɔnya don min na ala ko ten akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a a ko ale ala ye lahara ko in dogo ana akadu ukhfiha a ko ale ala bɛ lahara in dogo ana le pour que a bɛ bɛɛ lajɛlen sara fɛn na i ye fɛn min baara k'i to duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ yan car an bɛ duniya min kɔnɔ nin ye baara lo nin ye nka sara bɛ sini sara le bɛ yen baara tɛ yen dɛ o de kosɔn ala b'an laso la a ko sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard a ko an ye ɲɔgɔn dan baara ɲumankɛ la an ye ɲɔgɔn dan baara ɲumankɛ la o ni ka taa ala ka jurumu yafa la o ni ka taa alijinɛso ɲini ma alijinɛso min ni a fɛnsɛn hakɛya wa jannatin arduha a fɛnsɛn hakɛya ko alijinɛ lajɛri togoya a ma lɔngɛri fɔ dɛ a ko alijinɛ lajɛri o bɛ komi n'i ye sankolo 7 bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ lajɛlen fɛnsɛn k'a bila ɲɔgɔn ma ko aljina lajɛri bɛ tini wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard ka dugumakoro 7 fana k'a bɔ ɲɔgɔn na dugukolo min an ma kani dɔwɛrɛ b'o dugu ma fo sigiyɔrɔma 7 ka dugukolo 7 k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a bila ɲɔgɔn ma o ni kabakoro 7 sankoro 7 k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a tugu ɲɔgɔn na ala ko ko aljinɛ largeur bɛ tini a ma longueur fɔ an ɲɛnɛ dɛ a ko a largeur de paradis amadi alisilamaw o aljinɛ an mana ka girin ka nata ka taa o aljinɛ nɔfɛ wa duniya girin a dan bɛɛ ye kɛnɛya ka k'i la o sinon ni kɛnɛya bɔl'i la don o don hali ni duniya fɛn bɛɛ lajɛlen b'i bolo amadi alisilamaw i tɛ dagamu sɔrɔ a kɔnɔ tuguni dɛ mɔgɔ dɔw bɛ koma la. Ils sont dans coma pendant 5 ans. Pendant 6 ans, ils sont dans coma. Ils sont à la maison. Ils sont paralysés. Ils sont dans leur chambre. Ambadi alislamaw ayato anga nyeshi masa alama ayato ni sungoloi ni kake anga tubi ko nyuma e kata masa alama ayato jurumun ko daw be shenin ko daw be ala soso ko daw be ni sungolo in kake tubi ko nyuma ye anga na kosege ko kotuguni o jurumun ko nunguma kotuguni ni sungolo in bani ko fe
ama ɲini masa ala fɛ an ka bato mun kɛ ka minɛ ma ala m'o kɛla kuma mun yɛrɛ fɔla ka baraka don a la ala m'o kɛla kuma mun fɔla ka mɛn tulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛla ka baara nɔgɔya an ye ala m'o kɛla labanko ɲuman si kuntagalajan ka d'an ma ala m'o kɛla mali alisilamɛw an y'an yɛrɛ la nisɔndiya an y'an yɛrɛ la sawa ni maa min tigi ye kira latigɛ alayhi salatu wasalam a ka baara kɛsaw la i ni bɛ lafiya i ni bɛ sawa ni o le ye ala kira ne ma nin kisi b'a ma a ko an ye sunkalo tile tan laban ɲini a ko an y'a ɲini lahalaya min na o le ye nin ye tan nka ka su ban yɛlɛ yɛlɛ la n bɛ taa kalanden in kɔrɔ n bɛ taa yan fɛ n bɛ taa yan fɛ o tɛ kira sallallahu alayhi wa sallam ka taabolo ye dɛ ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ko an ye nuit de décès ɲini a ko igtanimuha fil ashr al awakhir a ko an y'a ɲini sunkalo tile tan laban de kɔnɔ il dit cherchez la nuit de destin dans les 10 derniers jours dans les 10 derniers jours car celui qui a adoré Allah dans tous les nuits des derniers jours o tigilamɔgɔ bɛna bɛn Laylatul Qadr ma o kɔnɔna na nka kuma caman min bɛ yen nin ye 27 le wa 26 le wa 29 le wa a bɛ yɛlɛma yɛlɛma dɔnnibagaw yɛrɛ ko san dɔw ta bɛ se ka kɛ 21 san wɛrɛ ta bɛ se ka kɛ 23 san wɛrɛ ta bɛ se ka kɛ 26 o kɔ ta bɛ kɛ 27 29 witirilenw kɔnɔna na an bɛ di alisilamɛw komi lahalaya ye o ye o ala cira ka kuma kuntagala surunya o le kosɔn a yɛrɛ tun bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ en même temps a mana k'a sugu sugu ye sa a kɛla 21 de ye o 22 le o a kɛla sugu sugu ye ele kɔni ka ala bato a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc an bɛ di alisilamɛw ni anw ala k'an dɛmɛ k'an sabati o sira in kan an kana ka nisɔndiya ni o ye k'a fɔ nin de ye cira sallallahu alayhi wa sallam ka taga sira ye a tun bɛ seli le masa ala ye o seli in kɔnɔ kɔrɔnakalan b'a kɔnɔ zikiru b'a kɔnɔ sujudu b'a kɔnɔ yɛrɛmajigi b'a kɔnɔ ala ye yafamandali masa ala fɛ o fana b'a kɔnɔ tuguni an b'a di alisilamɛw an b'a ɲini masa ala fɛ k'an bɛn sen ma nuit de destin na ala m'o kɛla n'a sɔrɔ o nuit de destin n'a a tɛmɛni de kɛla ala ka fɛn mun latigɛ an ma an b'a ɲini masa ala fɛ k'a kɛ hɛrɛ ye an ma ala m'o kɛla n'a yɛrɛ ma se bani an b'a ɲini masa ala fɛ k'a se an kɛnɛma ɲɛnɛ ala m'o kɛla k'an si tɛmɛ a kan ala m'o kɛla an bɛna bato mun k'a kɔnɔ ala m'o kɛla an tun bɛ kuranna kalanna kabini sunkalo tɛmɛni on lisait le Coran pendant le mois de Ramadan passé car on a commencé au début par la Fatiha on a arrêté à Surat al-Hajj donc on a commencé cette année à Surat al-Hajj moitié du Coran donc l'imam vient d'achever à la prière de suite là. Donc on va faire dua final de Khatm al-Quran al-Karim. Puis on va compléter la prière. Ambadou, ango antume korona kalana ka damne salon anana dan chema anga atole kala ka banyina almamim bana ole kalana seri kono korona be jiwati mina duo jabi wati la nyumani amina korona jiate komi ka foko sel bana amina sel to continue selebe sini ngene foka ta foko kalo yela ni kalo yela aywa ame seri lalo ga ambaliman do o hakilla ka foko bile abe almu ira tuma kala ka korokanye ni bi ko ni bolala mo wan woron fla bolala o bulu bolala sabulu ka sabati o kuna ka fo ko ni de dessin ko o le be bié ko le la to le cadre le be bié donc ni olom bana ka ban koni donc soufe seli wora malaka ka ko tuguni ambadi al-islamu malaka ka tira o tunte ci baka tabule wali tukmilu al-iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum ala ko kanye jate dafale ni le dana mo ni woron fla suma ko e ka jate dayala konye jate dafale jate be dafa mugani konondo wali makalo ka dafa bisaba donc ambadi al-islamu anye farifoni soro la haliya mina ka temenon ke oni kana bi ayato anye bara labanko la chenyete o la haliya la ama nyini ala fa amina do mun ke ka do nugu mene ala mo kala donc amina corona jige do kala ni anye min fo ama fo amin الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه والنقمه يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو أمتك ناصيتنا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في العلم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا اللهم تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله الله حجة لنا لا علينا. اللهم لا تجعله حجة علينا واجعلنا ممن يقرأه فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيذل ويشقى. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا اللهم حسن النظر فيما يرضيك عنا. اللهم بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام نسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك كما علمتنا وارزقنا أن نتلوه على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام نسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تنور بكتابك أبصارنا وأن تطلق به لساننا وأن تفرج به قلوبنا يا رحيم يا رحمن وأن تشرح به صدورنا. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن الكريم وأن تستعمل به أبداننا يا الله وأن تعيننا يا الله على الحق فإنه لا يعين على الحق غيرك ولا يؤتيه إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الخطأ والنسيان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اغفر لنا خطايانا اللهم اغفر لنا خطيئاتنا اللهم اغفر لنا جهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقنا الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وجنبنا النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تتقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا
صيامنا وقيامنا. اللهم بارك في أعمالنا وأعمالنا واجعلنا اللهم مباركين أينما كنا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون. اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.